Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV an ka foli b'aw ye. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin ye ale sigilen bi baro ye maa kelen baro ye. Ani aw balimakɛ n'aw denkɛ Cheick Bukadari Magasuba ale de bɛ yan bi ni kanubagaw bɛ wele ko Momo ka kunnafoni di aw ma. An ka bi bakurubaw la an b'a daminɛ ni an ka bakuruba fɔlɔ bi ale ye handball ye. Handball kɔgɔli baara min tun bɛ ka kɛ n'a bɛ fɔ ma ko formation ni fédération ale organisé o kuncɛ baaraw olu kɛra tɛnɛn tɛmɛnen an bɛna an da don o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Mali ka championnat national n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye o ballontanw fɛnɛ minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛna an da don o la. N'o banna mun ye dolantanŋanaba dɔ bɛ yen nɔ kunnafoni dɔw tun b'ale kunkan tile fila na ni o ye Pele an bɛna o kunnafoniw d'aw ma fo ka se coupe du monde an bɛna kuma ale kan. An ka tɔn dɔ bɛ yan n'o ye AS Police olu fɛnɛ ka ɲɛmaya sigi o assemblée générale kɛra an bɛna o kunnafoniw di. An ka bi kunnafoni a bɛna kuncɛ ni fɛn min ye o ye an ka équipe nationale CHAN olu fɛnɛ ye labɛn daminɛ labɛn min kɔnɔna na u ka dege karamɔgɔ n'o ye Nun Jane a ye wele bila dolantana 40 ma o dolantana 40 tɔgɔ an bɛna olu d'aw ma. Nin de ye anw donkan ye bi an ka foli bɛ aw bɛɛ ye. Comme kun y'a fɔ cogo min na an ka baara daminɛ la an ka bakuruba fɔlɔ n'o ye handball an b'a fɔ formation dɔw tun bɛ ka kɛ dege karamɔgɔw kun ka se ka u ka dɔnniyaw labɛn u ka dɔnniyaw bɛ se ka bonya cogo min na a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka tɔnw dɛmɛ n'o ye équipew ye. O formation kuncɛ ale kɛra tɛnɛn tɛmɛnen wa an b'a fɔ maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ mun ye fédération président ale tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka jamaw fo ka se ministère ale ka ciden n'o ye ministère du sport ye ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ani maa mun yɛrɛ ye degeliw kɛ n'o ye formateur ye n'ale bɔra Egypte ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan. An ka maa tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Yusuf M Traoré nin baara ninnu kɔnɔna na ale ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka togo lajɛ. On voulait être sauvés, le Han malien voulait être sauvé, nous avons cherché partout. M'a sauvé. Dans notre cherchement, nous avons trouvé le colonel. Il s'appelle Cheikh Mamadou Koukara, nous disons merci. Mes collègues entraîneurs et moi, nous vous disons merci. Le handball est donné à tout médecin, à tout médecin. Avec son équipe, je vous dis merci pour le fly. Merci Khaled. On est ensemble. J'espère qu'un bon jour on va se retrouver à Alexandrie. Tiɲɛ an b'o bɛɛ fɔ aw ka hakilina ɲuman na ka barika da Ala min bi yira an na an nalen fédération kunna mois de mars 2022 kɔnɔ an y'a sigi ka miiri gɛlɛya min bɛ handball kan an y'a ye nafoloko gɛlɛya bɛ se ka kɛ n'o ye sɔrɔ caman ye sɔrɔ tɛ ka sɔrɔ sponsor kunda an y'a ye fɛnɛ minɛnko gɛlɛya bɛ yen n'o ye terrain de handball ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye fɛnɛ mɔgɔko gɛlɛya bɛ yen ni mɔgɔ o ye ressources humaines tubabukan na o mɔgɔ sugu jumɛn arbitre ani entraîneur o problème bɛ handball la donc an y'an cɛsiri arbitre bɛ se ka lasɔrɔ cogo di an ye dɔw former i n'a fɔ an y'an cɛsiri fɛnɛ ka wari dɔ fara u ka prime kan prime de match kan pour que u ka se ka caya file fiyɛ la. Donc entraîneur kunda an y'a ɲini san k'u kan ka former de caman bɛ k'o former extérieur la donc o coût ka ca an ye stratégie dɔ monter avec le comité olympique donc an bɛ foli di président Bibi Sissoko ma yan donc olu sɔnna ka don an jigikɔrɔ sisan ka expert dɔ ka transport n'a ka frais de séjour bɛɛ sara cogo min an bɛ se ka formation organiser Bamako yan o la an bɛ mɔgɔ former ta bɛ caya o de hukumu kɔnɔ an sera ka ni entraîneur bɛɛ former bi donc u ye a musaka bila an ka bolo kan an ye wele bila an ka CAB ma Confédération africaine de handball olu ye wele bila IHF ma
n'o ye fédération internationale de handball ye pour que cogo min ka expert dɔ bila ka na ani o ka se ka na mɔgɔw former o expert de bɔra Egypte ka na ale nana mɔgɔw former bi ni kunɲɔgɔn in kɔnɔ donc mɔgɔ 30 ye mais dɔw kɛra absent ye i n'a fɔ dɔw ma cours su ka ɲa donc ce qui fait que diplôme ma di bɛɛ ma cɛ ni muso don o yɛrɛ exigence dɔ ye comité olympique fan fɛ. An bɛ segin ka na an b'a fɔ handball ye farikolo ɲɛnajɛ mun ni u ma lakodɔn kosɛbɛ nka maaw bɛ ka commencer k'u dɔn ka sababuya kɛ a ɲɛmɔgɔw ka cɛsiriw ye ani n'u yɛrɛ bɔra ka taga kɔ kan u bɛ faso kunnawolo ka se yɔrɔ min na o de la hali bi an bɛ laɲiniw kɛ nin fɛn ninnu ka kɛ baaraw ye a kana kɔtigɛ mun ye formation ninnu camanw ka to ka kɛ hali ekɔlisow fana kɔnɔna na a ka don mun ye ekɔlidenw ka sportw kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nin farikolo ɲɛnajɛ ninnu na cogo min na. N'an bɔr'o la an bɛna an ka bakuruba filanan na bakuruba filanan mun ni ale bɛna kɛ mun ye an ka championnat national ni a bɛ wele ko Ligue 1 Orange an b'a fɔ ale ballontan dɔ tun bɛ kɔfɛ n'o ye tile sabanan ballontan ye n'a bɛ fɔ ma match en retard o tun tɛ dɔwɛrɛ o tun ye Mali classico ye Mali classico ale tanna carré tɛmɛnen an b'a fɔ Joliba AC ale ni Stade Malien ye ɲɔgɔn sɔrɔ ballontan ni n'i y'a jateminɛ Joliba yɛrɛ fan fɛ ale jɛra ni cɛden 11 fɔlɔ min ye o ye Isuf Koyita fo ka se Seku Jara ma Ousmane Diallo Saïbou Koulibaly Félix Kamate Fadi S Koulibaly Nankuma Keita fo ka se Amadou Soumaré Ousmane Koulibaly Djibril Koulibaly ani Abdoulaye Kanu Stade Malien fan fɛ an b'a fɔ Ngolo ale tun bɛ jɔkɔlɔsibaga la fo ka se Kwame ma Doumbouya Deme Youssouf Ali Dese Modibo Kouma Frank Mamaye ani Madukulu olu cɛden 11 olu de ye ballontan daminɛ n'i y'u ka kɛrɛfɛmɔgɔw lajɛ Joliba fan fɛ Masire Gassama fo ka se Alou Doumbouya ma Abdoulaye Sissoko Namori Sangare Dawuda Koulibaly Moussa Diallo fo ka se Amidou Sinayogo ma Stade Malien fan fɛ an b'a fɔ Touré tun bɛ yen nɔ Moriba Moro Romario Kapi Salam Ousmani Diallo olu de fɛnɛ tun bɛ Stade Malien fan fɛ an b'a fɔ dolantan ni jara kosɛbɛ a kɛra dolantan cɛsirilen ye ka sababuya kɛ n'i ye classico lajɛ karisa bɛ sen kan karisa tɛ sen kan o tɛ classico la ballontan ni ballon bɛ tan don min na i bɛ taga sɔrɔ équipe fila bɛɛ jɔyɔrɔ n'u fanga u bɛɛ ye kelen an b'a fɔ Joliba AC ale ye sebaya sɔrɔ dolantan na kelen ni kanangolo wa bi ni a donna mun ye Ousmane Koulibaly fan fɛ ni a bɛ wele ko Kalaba a ye cɛlen don sanga 21 na wagatiw la. N'an bɔra an ka classico la an b'a fɔ o kɔfɛ dɔrɔn tile 4nan ale dolantanw fɛnɛ bolodara AS Real ale ni AS Bakarijan olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 mun ye Club Olympique de Bamako ale cira ASCO fɛ 3-1 o kɔfɛ Binga ale ye sebaya sɔrɔ Black Star kan 1 ni kanangolo AS Police fɛnɛ cira AFF fɛ 1 ani kanangolo US Buguni ale ye LCBA ci 1 ani kanangolo mun ye USC Kita ale ni 11 créateurs dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ mun ye USFAS ni Joliba AC olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 an b'a fɔ Stade Malien de Bamako ale y'a ka sebaya fɔlɔ sɔrɔ a y'o sɔrɔ Yelen Olympique kan o dolantan banna fɛn min ye 2-0 ye n'an bɔr'o kɔnɔ hali bi an bɛ to championnat national kɔnɔna na an b'a fɔ tile 5nan o ballontanw fɛnɛ olu bolodara an b'a fɔ mun ye AFE ale ni AS Real dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Black Star ale ye COB ci 1 ani kanangolo mun ye ASCO ale ni Binka olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 dolantan minnu kan ka kɛ nin wagati na o ye AS Bakarijan ale ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 11 créateurs ni Yelen olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ale ni USC Kita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ LCBA ale bɛ ISFAS bisimila a bɛ kuncɛ fɛn min ye Joliba AC ale bɛ US Buguni bisimila. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an ka bakuruba sabanan na bakuruba sabanan mun kɔnɔna na ni an bɛna kuma an ka dolantanaba kan bi dolantana mun ni ale ye diɲɛ minɛ an b'a fɔ ŋunuŋunukanw caman b'a kan dɔgɔkun nin kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye dolantana ni a fari kun man d'a la
fo ala tagara da dɔgɔtɔrɔso la nka sɔrɔ an y'a ye mɔgɔw ye kunnafoniw bila bɔlɔlɔw kan n'o ye réseaux sociaux kan ko dolantana nin tanyara o tɛ dolantana wɛrɛ o ye brésilien ka Edson Arantes do Nascimento ni bɛɛ b'a wele ko Pele ale yɛrɛ bangera mun ye octobre kalo tile 23 san 1940 an bɛ wagati min na ko bi a si bɛ san 82 la n'i ye Pele yɛrɛ ka dolantanw jate minɛ a ka période de poro n'o o ye a ka sana dolantanw daminɛ a y'a daminɛ de 1956 ka n'a bila 1977 la o kɔnɔna na a tun bɛ balontan poste min na o ye attaquant ye nka meneur de jeu fɛnɛ kun don o tɛ dɔwɛrɛ maa mun bɛ se ka balontan yɛrɛ organiser ka se ka yelen di a balontanna ɲɔgɔnw ma n'i y'a jateminɛ a sen mun kun ka ɲi kosɛbɛ o y'a sen fila bɛɛ ye k'a fɔ ko gaucher kun don droite ale sen fila bɛɛ tun bɛ baara kɛ wa n'i ye Pele ka parcours lajɛ depuis a denmisɛnninama junioroya wagati la a y'a daminɛ de 1954 à 1956 a y'o kɛ tɔn na n'o o tɔgɔ ye Buru FC Brésil kɔnɔna na o kɔfɛ 1950 ka daminɛ 1956 la a nana Santos la a nalen Santos la a ka parcours senior la a y'a daminɛ Santos la de 1956 à 1974 donc a tun bɛ tɔn min na o ye Brésil Santos ye o kɔfɛ a tagara tɔn na tɔn min ni o ye tɔgɔ ye ni Cosmos États-Unis a ye dolantan in fɛnɛ de 1975 ka na bila 1977 la n'i y'a ka parcours lajɛ Santos fan fɛ a ye balontan 660 kɔnɔna na a ye 643 a y'o de don wa mun ye ni Cosmos ye a ye balontan 64 k'olu fɛ o kɔnɔna na a ye 37 don n'i ye a ka équipe nationale lajɛ an b'a fɔ a ye balontan daminɛ Brésil équipe nationale fɛ de 1957 ka n'a bila 1971 o kɔnɔna na a ye match 92 kɛ fɛn min ye 77 a y'o de don wa a ye coupe du monde 3 ta k'a di Brésil ma n'i y'o jateminɛ o coupe du monde ninnu olu kɛra de 1958 ka na 1962 ka taga bila 1970 la Pele an b'a fɔ nin wagati n'a fari man d'a la wa sɔrɔ a yɛrɛ bɔra a yɛrɛ ka Instagram kan ka a fɔ maaw ye an bɛ yɔrɔ min na c'est vrai a degunnen don dɔɔni nka hali bi a bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa ka to anw fan fɛ bɛɛ k'a dɛmɛ ni duwawu ye walasa a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc an b'a fɔ limanaw ye k'a fɔ kunnafoni min kun bɔra k'a fɔ ko Pele tanyanen don kunnafoni ni sababa tɛ. N'an bɔr'o la nin wagati na an bɛna mun ye coupe du monde kɔnɔna ye an b'a fɔ coupe du monde ale ye balontanw fɛnɛ olu bɛ sen na i bɛ a jateminɛ mun ye 8e de finale an bɛ o kɔnɔnaw na n'an nan'o la an b'a fɔ o dolantanw yɛrɛ daminɛra kunun ni o bɛnna sibirido ma Pays-Bas ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ États-Unis ka 3-1 o kɔfɛ bɛɛ tun bɛ ka dolantan min kɔnɔ n'o ye Argentine ale ni Lionel Messi olu tun bɛ ka Australie bisimila an b'a fɔ dolantan nin jara kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ tɔn fila bɛɛ fan fɛ hali ni y'a sɔrɔ Argentine ale fanga kun ka bon kosɛbɛ nka u ye sebaya sɔrɔ Australie kan 2-1 bi dolantan minnu na bɛnnen don an b'a fɔ Faransi ale ni Pologne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye sufɛ farafinna ka cɛbɔ fɔlɔ n'o ye Sénégal ye ale ni Angleterre bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka sebaya don Sénégali garisɛgɛ la cogo min na n'o bɔra yen tɛnɛn don Japon ale ni Croatie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Brésil ale bɛ Corée du Sud bisimila Brésil fan fɛ an b'a fɔ Neymar a ye entraînement daminɛ a ka équipe groupe fɛ ale sen kun banara u ka dolantan filanan na nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi Neymar a wusara a ye entraînement daminɛ wa a ka ca Ala fɛ Brésil ni Corée olu ka tɛnɛn dolantan Neymar a bɛ ye groupe kɔnɔ 8e de finale dolantan ninnu olu bɛna kun cɛ tarata don ni Ala ma basi kɛ Maroc ale bɛ Espagne bisimila Maroc an b'a fɔ ale ye farafinna ka cɛbɔ filanan ye an bɛɛ bɛ ale kɔ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka sebaya nɔgɔya ye o kɔfɛ fɛn min ye Portugal ale bɛ Suisse bisimila an b'a fɔ quart de finale fɔlɔ coupe du monde na o dɔnna kaban o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an b'a fɔ juma nata n'o kan ka bɛn décembre kalo tile 9 ma nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati Pays-Bas ale bɛ Argentine bisimila n'an bɔra fɛn min ye o kɔnɔna ye coupe du monde kɔnɔna na an bɛna an ka bakuruba duurunan na o tɛ dɔwɛrɛ bakuruba duurunan min na fɛn min ye AS Police n'o ye anw ka première division tɔn dɔ olu ka assemblée générale kɛra assemblée générale na an b'a fɔ maa mun sigira ka tɛgɛ bila mana la an b'a fɔ o tun bɛ bɛn maa 6 ma o maa 6 olu maa 100 ani maa 6 o maa 100 ni maa 6 olu tun bɛ ka voter candidat fila ye an b'a fɔ n'i ye a jateminɛ maa mun yɛrɛ ni ale ye sebaya sɔrɔ
ale tɔgɔ ye Abdoulaye Amadou Ombanga maa 65 olu votera ale o kɔfɛ fɛn min ye Cheikh ne Magasuba maa 38 o votera ale donc o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Abdoulaye Ombanga ale bɛ sigi a nɔ la san 4 tuguni a bɛna kɛ AS Police ka ɲɛmaa ye fo ka san 4 dafa. An bɛ dugawu de kɛ baara ni Ala ka ta fanga d'a ma a ka kɛ sababu ye AS Police yɛrɛ a ka se ka yɛlɛ tɔn sanfɛ cogo min na. Ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ an bɛ taga mun ye Chani ni ale kan ka kɛ Aligérikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ an ka dege karamɔgɔ ale ye o labɛnw daminɛ labɛn min kɔnɔna na a ye wele bila dolantanna 40 ma o dolantannaw la an b'a fɔ Germain Berté ale bɛ AS Real la, Youssouf Goïta ale bɛ Joliba AC la, o kɔfɛ Abdoulaye Doumbia ale bɛ AFE la, Amadou Traoré ale bɛ Yelen na, Sékou Diarra ale bɛ Joliba AC la, an b'a fɔ mun ye Souleymane Coulibaly AS Real, Ousmane Diallo ale bɛ Joliba AC la, Dramane Traoré ale bɛ 11 créateurs la, Sambou Sidibé ale bɛ Stade Malien na, Ismaël Bamba ale bɛ AS Real la, Mohamed Kamara ale bɛ AS Real la, Emile Koné ale bɛ AS Real la, fɛn min ye Mahamadou Kamara ale bɛ Yelen na, Barou Sanogo ale bɛ Joliba AC la, Moriba Diarra ale bɛ Stade Malien de Bamako la, o kɔfɛ fɛn min ye Amadou Yara ale bɛ AFE la, Ali Dese Sissoko Stade Malien, Moussa Koulibaly ale bɛ AS Real la, Aboubakar Keita ale bɛ Club Olympique de Bamako la, Makan Samabali AS Real, Fadi S Koulibaly ale bɛ Joliba AC la, Oumar Kamara Joliba AC, Nankuma Keita Joliba AC, Abbas M Touré ale bɛ LCBA la, Ibrahima Sidibé AS Real, Sékou Konaté Stade Malien de Bamako, fɛn min ye Sada Diallo Stade Malien de Bamako, Djibril Koulibaly Joliba AC, Ousmane Koulibaly Joliba AC, Noum Sissé Yele, fɛn min ye Amala Diakité ale bɛ AS Real la, Aboubakar Kamaté ale bɛ USC Kita la, Amidou Sinayogo Joliba AC, Kalfa Traoré ale bɛ AFE la, Amadou Koulibaly ale bɛ Stade Malien de Bamako la, Moussa Koné ale bɛ AS Real la, fɛn min ye Mouktar Cissé ale bɛ US Buguni na, Amadou Traoré ale bɛ AS Bakarijan na, Aboubakar Traoré ale bɛ ASCO la a bɛ kun cɛ fɛn min ye Daba Diakité ale bɛ AS Police la. Voilà ni de bɛ anw ka sport farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ bi farikolo ɲɛnajɛ ni ale labɛnna aw denkɛ ni aw terikɛ fɛ Cheikh Bougader Magasuba ni bɛɛ bɛ wele ko Momosu, an ka caméra ale tun bɛ nin wagati na Youssouf M Traoré bolo ni bɛɛ b'a wele ko Ba ani an dɛmɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma, an bɛ dugawu kɛ wagati wɛrɛ Ala k'o yira an na an ka équipe dafalen Isuf ka fara ne yɛrɛ kan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw kan